Vovinam Viet Vodao Karate Do a farafina ɲɛmaya so kurakurayara farafina championnat d'Afrique ta ko rona kɛnɛ kan Bamako min bɛ kuncɛ bi jumadɔ in na novembre kalo tile 12 san 2024 na Palais des Sports la Burkina Faso kaden Ferdinand Ouédraogo Gotora nona ɲɛmaya la Moriba Keita ceinture noire deuxième dan Mali Vovinam fédération ɲɛma danka filana ba walawala an ye an ka Moriba Keita lamɛn. An ka président n'o ye fédération président Mokhtar Sy ale de tun y'a présenté. Mɔgɔ min fana tun bɛ yen n'o ye Ferdinand Ouédraogo n'o ye fédération africaine président kɔrɔ ye o fana tun y'a présenté. Sisan nɔ élection kɛlen an nana ye k'a fɔ siɲɛ fila u bɛɛ bɛ taa égalité la. Donc o kɛlen an y'a jateminɛ k'a fɔ sama-samali ma ɲi u ni ɲɔgɔn cɛ. U fila yɛrɛ taara kɛrɛfɛ ka ɲɔgɔn ye n'o ye consensus ye ka taa bɛnkan kɛ. Mokhtar bɛnna k'a fɔ k'ale Mali bɛ jɛ a kɔ. Ni Mali jɛra quoi a b'a to Ferdinand Ouédraogo bolo pour plusieurs raisons. Ka d'a kan déjà ale expérience b'a la mɔgɔ kɔrɔ don. Et puis ni Mali y'a sɔrɔ Burkina y'a sɔrɔ a bɛɛ ye kelen an bolo. Maître n'o ye ɲɛmɔgɔ ye kalanfaw o ceinture n'o ye jalaw ye o 7 de tun bɛ Mali la ko dɔ farala o kan e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan wa? Ni y'a faamuya i bɛ fɛ ka kuma an ka conseil des maîtres kan. Mali tun ye jamana ye conseil des maîtres tun tɛ jamana min na ka d'a kan n'i y'a jateminɛ Vovinam Viet Vodao ni arts martiaux caman tɛ kelen discipline tɔw la i b'a ye n'i ye ceinture noire sɔrɔ dɔrɔn an b'a f'i ma ko maître anw fɛ yen nɔ maître bɛ daminɛ ceinture noire 4e dan de la donc n'i y'o 4e dan jateminɛ o tun tɛ Mali la an ye stage international min kɛ yan nɔ n'an y'a kɛ Bamako ani Bangineda Mali ye ceinture noire 5 sɔrɔ 5e dan o mɔgɔ 5 kɔfɛ ɲina an ye mɔgɔ 1 wɛrɛ sɔrɔ donc o ye 6 wolonwulanan o y'an ka directeur technique yɛrɛ n'o ye mɔgɔ min nana ni Vovinam Viet Vodao yɛrɛ Mali la maître Oumar Ndoye o ye 5e dan ye. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi diɲɛ ka gɛlɛn Vovinam Viet Vodao yɛrɛ a jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye diɲɛ gɛlɛman in kɔnɔ bi na a ka kalan ni mɔgɔw ye ka karate kalan a kɛra discipline sugu o sugu ye Vovinam don a kɛra fɛn wɛrɛ u b'a bila u kunna k'i bɛ ka kɛlɛ de dege mais u bɛ ɲina min kɔ i tɛ ka kɛlɛ dege i tɛ ka kɛlɛ kalan i bɛ ka sport de kɛ i bɛ ka lamara dɔ de ɲɛɲini k'a faamuya n'i y'a ye an ka mɔgɔw b'a fɔ ko la main d'acier sur le cœur de bonté o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an ka foli cogoya y'o ye être fort pour être utile o bɛ fɔ anw de fɛ yen nɔ fanga b'e la mais i bɛ tila k'i ka jamana nafa n'a ye donc Vovinam Viet Vodao jɔyɔrɔ ye min ye o ye de k'a fɔ ka bɛn ni kelenya k'o sabati diɲɛ kɔnɔna la i filɛ k'o image de ye yan nɔ comme n y'a f'i ɲɛna cogo min n'i y'an ka mɔgɔw ye u bɛ jigin ka bɔ tapis kan dɔrɔn i b'u bolo ɲɔgɔn bolo tuma dɔw la i bɛ ɲininkali kɛ yɛrɛ jɔn gagnera parce que o éducation de kɛra u kun depuis salle kɔnɔna la directeur technique ye min yira u ka maîtres la u fana y'o sira kelen de tagama sinon n'i y'a jateminɛ mɔgɔ fila ka yɛlɛn ka siɲɛ ta ka tila ka jigin u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni éducation tɛ a ka gɛlɛn. Farafina jamana 10 de y'u ni yɔrɔ ta kɛnɛ in kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don.